sisan ni mɔgɔ min n'a bɛ fɛ ka aw dɛmɛ i bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ? Ni mɔgɔ mun bɛ Mali kɔ kan ani mun bɛ Mali kɔnɔ réseau bɛɛ la réseau sigi bɛɛ Mali ani Sarakeli Mali mun bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ mun bɛ Mauritanie mun bɛ Allemagne mun bɛ jamana wɛrɛ bɛɛ tubabu jamana ani arabu jamana ani farafina jamana bɛɛ mun a bɛ se ka an dɛmɛ a bɛ dɛmɛ ne ka numéro 75 24 14 76 75 24 14 76 o de ne ka numéro ni Amadou Diallo. Amadou Diallo e de ɲɛmaa ye yan nɔ. Awɔ ne de ɲɛmaa ye. Awɔ. Aw mago bɛ se dɛmɛ suguya jumɛn ni jumɛn ma? An bɛ se dɛmɛ mun an b'a fɛ bi sabi dɛmɛ ni y'a ye e bi so fɛ e kɔnɔ falen sabi mɔgɔ caman bolila ka na yan fana mɔgɔ siya kelen tɛ dɛ hali nunu a filɛ an kɔrɔ yan dɔgɔnɔ a bɔra Kiwago ka na yan hali sisan a ka so tasuma mina na yɛrɛ tasuma y'ale de ka so minɛ wala mina na sisan an de y'a fara ɲɔgɔn kan sisan dɛmɛ mun an mi fɛn kɛ dumuni furako sange ani fini ani samara a bɛɛ an b'a fɛ ka mun ka di anw ma yɛrɛ sabi n'i y'a ye jamana faama n'i y'a fɛ jamana gɔfɛnɛrɛ an b'a fɛ ka gɔfɛnɛrɛ ye anw sabi n'i y'a ye i b'a fɔ député mɔgɔ de y'a wote n'i y'a fɛ président jamana mɔgɔ de y'a wote n'i y'a fɛ mairie anw de y'a wote i y'a faamu a waati fana a bɛna dɔɔni i y'a faamu. Mais est-ce que ko in daminɛ ni bi cɛ faama dɔw siraw ma yan nɔ? Ayiwa faama hali kunu dɔ nana an ɲininka dɔɔni ko a bɛ taa kana komi a ma na fɔlɔ ko service mɔgɔ a ma na fɔlɔ i y'a faamu dɔgɔtɔrɔ fana nana dɔgɔtɔrɔ caman nana a y'a dɔ furakɛ dɔ taara n'a ye hali bi a bɔra yan dɔgɔtɔrɔ bɔra yan nɔ an y'a ye o don den dɔ tun bɛ yan nɔ ale tun man kɛnɛ kosɛbɛ dɔw taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ dɔw taara n'a ye n'a b'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'u bɛ taa furakɛ o ko tɔ kɛra cogo di? Kelen ale taara Jumatu i y'a faamu bon ale sira Gabriel Touré komi kɔngɔ kɔnɔ mɔgɔ don a ma mɔgɔ ye ko a y'a dɔgɔtɔrɔ dɔ ɲininka ko yala bi baara bɛ ko baara tɛ bi baara tɛ sini samedi ani dimanche bɛ a ma dɔgɔtɔrɔ sara a bɔra dɔrɔn ka sigi ne ka na yan ko yan ni lendi a bɛ sigi ka taa bon dɔgɔtɔrɔ a dimina kojugu bon ale nana fana ala ka ya kalifa ta sabi den kelen ni fatura bon dɔgɔtɔrɔ ni a nana tuguni ale a ma taa fo an taara su la an taara bila Ɲamakɔrɔ la a y'a wa 8 bɔ ka di ba ma a y'a ji sasi 4 bɔ ka di ba ma a y'a fini caman san ka taa ba ma kunu fana ne taara Gabriel Touré denmisɛnnin fulamuso ani bamananmuso kelen Tarawele kelen Jallo a nana a y'a fɔ yala a bamuso mun denmisɛnnin mun man kɛnɛ yala bamuso a bɛ mun fɛ ne y'a b'a fɔ muso ɲini ko siwo ani satalaw ani sange ani fɛn caman a y'a bɛɛ san an y'a to yen. Sisan an bɛ wagati min na ko sisan aw bɛ taa mɔgɔ joli la yan nɔ mɔgɔ min bɛ yan nɔ ni yɔrɔ in na? Komi mɔgɔ ka ca mun nana kɔsa in na o de mɔgɔ denmisɛnnin ani makɔrɔba sabi du an y'a sɛbɛ dɔgɔtɔrɔ fana ko an milis tigɛ an y'a denmisɛnnin 200 de sɛbɛ. Denmisɛnnin 200? Awɔ an y'a makɔrɔba muso ani cɛ an y'a sɛbɛ mɔgɔ 100 ani 15. 100 ani 15 donc o bɛ taa mɔgɔ 300 ni dɔɔni ɲɔgɔnna la. Komi kɔfɛ mɔgɔ 6 de nana denmisɛnnin 7 o de nana kunun sini
uga ca dɔɔni kɛmɛ saba ani mugan ni kelen kɛmɛ saba ni mugan ni kelen voilà ayiwa d'accord sisan an y'a ye dɛmɛko la n ko mɔgɔ dɔw bɛ ka dɛmɛ ɲini aw tɔgɔ la internetiw kan donc an tun bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ o dɛmɛ ninnu olu sera yan nɔ wallahi dɛmɛ ni a ma se ne ka bolo fɔlɔ dɛ a ma se ni a ma se yɛrɛ yɛrɛ a ma se ne ka ne ma faamuya la a sera a ma se sabi Hama Jallo bɛ yan fɛ ne ka para fɛn i ka dangan don awɔ ne ka dangan komi a bɛ yan fɛ o sisan ama ɲininka yala ama ale fana ma fɔ yala a nana u bɛ a ma ka dɛmɛ ne ma ye dɛ fo ne bɛ taa ɲininka ni ne ɲininka ni ale sera ne b'i wele problème t'a la sisan min ka bugu jenina sisan yan nɔ sisan aw bɛna fɛɛrɛ jumɛn kɛ aw bɛna bugu wɛrɛ de labɛn ale ye wa a bɛna kɛ cogo di komi bugu ni a ma jeni kosɛbɛ tasuma mɛnɛna dɔrɔn mɔgɔ caman de nana a y'a mana bɛɛ fara ka bɔ ani ji sisan an b'a fɛ ka buguni mina karasan dɔ sa ka bila o de an ka kuma d'accord problème t'a la n y'a faamuya i ni ce i ka jaabi la